Muso TV jabarani lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafina kɔnɔ farajɛla kɔnɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a ye ko aw dansɔgɔ ani ko donsow ka kɛnɛ mandi min ni a bɛ sigi aw fɛ yan a kɛnɛ waati a sera bi donba in kɔsɔn an ka donsobaw u y'an ci kana ci min na an bɛ n'an ka donsobaw baro an bɛ n'an ka maakɔrɔbaw baro an bɛ n'an jɛɲɔgɔn baro an bɛ n'an taamaɲɔgɔn baro bi Muso TV jabarani i ka dɔn an wulila k'an senna yala ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ k'an kunda Sanakɔrɔba kan waati min na n'an donna Sanakɔrɔba i ka dɔn an ni donsow karila ɲɔgɔn na ye u ye belebele dɔw d'an ma an ni olu kana baro kɛ belebele dɔ bɛ yen nɔ an k'a ma Kafa Danbele i ka dɔn Dankɔrɔba in ale sera anw fɛ yan bi an n'a bɛna baro ani Solomani Kulubali olu de dira anw ma i ka dɔn Sanakɔrɔba donsow fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ i ka dɔn donso wɛrɛw farala u kan ni ka na u bilasira Mali donsow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali jɛkulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maa o maa ni a ko k'an ka dɔnko bunak'u kan k'an bɛ ɲɔgɔn baro bi donba in kɔsɔn an ni aw an bɛna baro kɛ barodalasigi kɔnɔna la an bɛ gɛrɛ Kafa la Kafa e yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ min i dansɔgɔ i ni ko i dansɔgɔ i ni ko an ba Muso TV mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka directeur fo ka baarakɛlaw bɛɛ fo ka Mali donso ba n'a den bɛɛ lajɛlen fo k'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ne ye Kafa Danbele ne ye Banankɔrɔ donso de ye dansɔgɔ Banankɔrɔ donso de y'an bila ka na kana baro kɛ a diyara ne ye miyankaden de ye ka bɔ Sanmara la mais sigi retraité de ye n lasigi Banankɔrɔ dansɔgɔ o hukumu kɔnɔna de la an sera yan bi dansɔgɔ diyara dansɔgɔ ni ko o tɛmɛlen kɔfɛ maa filanan min ni ale kɛra Banankɔrɔ donsow ka ciden ye o ye Solomani Kulubali ye ka bɔ min ka bɔ jɔn na i dansɔgɔ ni ko n bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo dansɔgɔ ko bɛɛ dansɔgɔ k'u ni ko dansɔgɔ ka Mali donso bɛɛ fo donsoya nasira bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo ne ye Solomani Kulubali ye n bɛ bɔ Bɔgɔla dansɔgɔ mais n sigiyɔrɔ bɛnna n sigira Darabugu fɔlɔ dɔw b'a fɔ ko Kɔntrɔn Solo n bɔra n sigira Banankɔrɔ sisan o la an bɛ Sanakɔrɔba commune na u y'an kɛ ciden ye ka na k'an kana baro kɛ donso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Kɔntrɔn ni Sanɛ den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ala sago i sago o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ wuli an bɛ na se Kafa ma Kafa donsoya kanu a y'i sɔrɔ cogo di i dansɔgɔ ni ko ne dansɔgɔ ni ko o diyara n ye i ye ɲininka o la donsoya kanu donna ne la depuis n fitinin depuis n bɛ école la ne ye muguci daminɛ donsoya la en 64 depuis n bɛ école la an ka donso laada dɔ bɛ yen an fɛ an b'a fɔ ko bakuru an ka miyankala donso bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen u bɛ a ɲɛnajɛ kɛ o de ye ɲɛnajɛ sen fɛ ne ye école de la ma ko ɲɛɲini tun ka di n ye n bɛ gɛrɛ o la a bɛ kɛ n ɲɛna n nana kanu n bɛ don donsoya la n ye n ka mugu fɔlɔ ci en 64 n
n'o tɛmɛlen kɔfɛ e bɔnnaw la tamaserew la ka na maa tun tɛ yen min tun bɛ donsoya kɔnɔ walima ye donsoya kanu. karamɔgɔ ma faamuya kosɛbɛ ka mɔgɔ kɛ i bɔkolo la. ne bɔkolo la. n'a sɔrɔ donsow tun b'u la. ne bɔkolo la ne mɔkɛ ye donso ye. dansɔgɔ. anw bɛ ma jamu n'o ye miɲankala. miɲankakan de don ni ko n b'a fɔ yɛrɛ de bɛ tɛna faamuya. naamu a dɔnbaw bɛ dɔɔnin tɔmɔ a la. anw bɛ ma jamu n'a ye miɲankala. ne mɔkɛ ye donso ye an bɔnna ye donso ye. dansɔgɔ. u b'a fɔ ma ko berger gere. dansɔgɔ. sufɛ pigipiɲari donsoja. sufɛ tanwana donsoden. kabako naamu. an bɛ ma jamu n'u ye miɲankala. n'i y'o fɔ n'i ye o ma jamu kan min ye miɲankala o ye an ka bonda de ye miɲankala. kabako. ka bɔ samara la. dansɔgɔ. jara an bɛ munumunu an bɛ se Solomani Kulubali ma karamɔgɔ Solo k'i to denmisɛnniya la ka don donsoya kanu kɔnɔ hakilina jumɛn ani miirina jumɛn de y'o fana se fana ma. min y'o se ma. naamu. kabini denmisɛnninna ma donso cɛkɔrɔba dɔ de tun b'an fɛ. ko Binɔ Sakɔ. bon donso ngɔnifɔlaw tun bɛ n'a fɛ. ngɔnifɔla dɔ tun bɛ yen o tun b'a fɔ ma ko Madu dɔw b'a fɔ ko Madu Suruni. Madu Kurunin. wa ni ginbalaya ninnu tun bɛ taa ngɔnifɔla fɛ. donc n'u taara fɛ donso kuluba bɛ na. u bɛ na ni marifaw ye u labɛncogo cɛ ka ɲi. kabako. bon n'u nana ni ngɔnifɔla n'a ye ngɔni fɔ an ka donso cɛkɔrɔba ye o don a bɛ donso denmisɛnnin kelen labɛn. naamu. ka o bila u ka taa sogo faga ka na. yanni ngɔnifɔla ka taa o y'a sɔrɔ wariko tun t'a la. dansɔgɔ. donc a bɛ o bila ka taa. bon ne yɛrɛ de y'a kanu. ni minnu bɛ ka taa sogo faga ɲɛ ne fana tɛ se ka kɛ ni ɲɔgɔnna ye wa. dansɔgɔ. donc ne yɛrɛ b'an ka so bila ni fɔli in daminɛna ten n bɛ yɛlɛma cɛkɔrɔba in fɛ yen. dansɔgɔ. an bɛ fɔliw k'o cogo la. ne cɛ. n'an bɛ taa dugu wɛrɛw la fɔli la o y'a sɔrɔ n tɛ se nɛgɛsoboli la a bɛ n sigi donso dɔ kɔfɛ min bɛ se nɛgɛso la o bɛ n ta an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. dansɔgɔ. ne kɔni y'a kanu kabini denmisɛnninna ma o cogo la. ka marifa diya n ye ten. ala nana kɛ n fana kɛra marifa kanubaga ye o cogo la ka kungo kanu. dansɔgɔ. bi kɔni n fana bɛ dɔɔnin dɔɔnin kɛ. naamu. ne cɛ. dansɔgɔ ni ko. Sibo o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ n bɛna se yɔrɔ min ma kanu kɔnɔna la an bɛ fɛ k'a dɔn aw minnu ni aw ye donsow ye waati jumɛn de la kungo bɛ dayɛlɛ ka kɛnɛ di donsow ma u ka waa sogow kɔ ni ka taa sogow fantan k'u bantan. naamu. bon n tɛ tubabu jati dɔn. ni san yɛlɛmana san kalo fɔlɔ bon kuma caman u bɛ papiye d'an ma an bɛ kalo 6 kɛ o cogo la. naamu. ni o sera u bɛ sɔrɔ sogow kɔnɔta wagatiw sera donc u bɛ charge datugu tuguni an b'o o wagati kɛ sigili la. siga t'a la. pour que o kun ye min ye sogo kɔnɔma ko ni fɛngɛ sogo bɛ se ka bugun cogo min na u kɔni bɛ kɛ o de kama. dansɔgɔ. awɔ. dansɔgɔ. a barika la an bɛ munumunu an bɛ segin ka na kafa fan fɛ karamɔgɔ kafa aw minnu ala ye si di aw ma aw ye kunun ye aw ye bi ye n bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ donsow aw tun bɛ sogo faga kɛ cogo min n'i bɛ se k'an bɔ fili la k'a tamaserew di an ma tamaserew kɔrɔ ye mun ye maa bɛ sogo faga k'a to bolo jumɛn de kan sogo bɛ faga k'a to bolo bɛɛ kan wa. karamɔgɔ Madani. naamu. i y'o min ɲininkali kɛ o diyara n ye. dansɔgɔ. donsoya kɔnɔ a ko ka ca. dansɔgɔ. a ko ka ca mais a ka nɔgɔn. sogo faga cogo sogo tɛ faga bolo bɛɛ kan. mun na. sogo faga bolo dɔ bɛ yen dosokɔrɔbaw y'a fɔ an ye cogo min na dɛ. naamu. an ye dosodenw ye dosokɔrɔbaw tun b'a fɔ an ye cogo min na sogo dɔw bɛ yen n'i y'a faga k'a to bolo dɔ kan a ɲama fagali bɛ gɛlɛya i bolo. ɲama yɛrɛ mun. naamu. ɲama donsoya la sogo dɔw bɛ yen naamu. o ka ko ka gɛlɛn. sogo ɲama min bɛ se ka o ye fɛn ye min bɛ se ka wuli i kɔ la n'a ma se ka i yɛrɛ kɛlɛ a bɛ se ka wuli i kɔ la n'a wuli i kɔ la u b'a fɔ ko sogo ɲama min bɛ se ka ko lase i kɔ ma ou bien ka ko lase i yɛrɛ ma n'a ma se ka ko lase i yɛrɛ ma a bɛ se ka ko lase i kɔ ma mais fo i ka se ka a ɲama faga.
ni ma se ka ɲama faga a ka gɛlɛn donc o de la dusukɔrɔbaw tun b'a fɔ sogo man ka faga bolo bɛɛ kan sogo damadɔ b'o la anw fɛ yen miɲankala lɛ tun b'o la lɛ o bɛ se ka faga i bɛ se ka faga bolo bɛɛ kan mais lɛ kunkolo miɲankala o de ka gɛlɛn kosɛbɛ mun de b'o gɛlɛya n b'o gɛlɛya lɛ ɲama bɛɛ b'a kunkolo de la kabako nam n'i ye lɛ faga ɲama faga fura donsokɔrɔbaw b'a di donsow ma n'i y'a ɲini n'i ye sogo min faga n'a ɲama faga fura ka kan ka d'i ma donsokɔrɔbaw b'a di o mais n'i m'a f'u ɲɛna o tɛna di dɛ donc lɛ kunkolo anw fɛ n'i y'a faga i bɛ jija k'a tobi i ye ɲama faga fura nin k'a la k'a tobi fo k'a mɔ ka sogo kɛ ka kunkolo kolo bila pewu k'a jɛya n'i ye lɛ kunkolo ye a tobili kɔfɛ a bɛ wɔsi i ma se a ɲama na donsokɔrɔbaw tun b'o fɔ n ye an y'a ye fana mais yɔrɔ bɛɛ tɛ kelen ye yɔrɔ bɛɛ tɛ kelen ye mɔgɔ bɛ kuma i dɔnyɔrɔ de kan n kumana yɔrɔ min kan o ye miɲankala ye n y'o ye o kɛra n ɲɛna yan ɲama tɛ sogow bɛɛ la yan fana yɔrɔ bɛɛ n'a ko kɛcogo de don mais sogow kɔni bɛ yen n'i ye olu faga position dɔ la tel que mangala n'i ye mangala ye position dɔ la donsokɔrɔbaw caman b'o dɔn dɛ n'i y'o faga o cogo la ni ma se a ko kɛcogo la ka sɔrɔ k'a faga o bɛ gɛlɛya i bolo o conséquence bɛ se ka kɛ o conséquence bɛ se ka kɛ min ye mangalani n'i y'a faga position dɔ la tunkun na a bɛ se ka cɛya jigin i la mangala bɛ se k'o kɛ mangala bɛ se k'o kɛ c'est pour que mangala tɛ faga position bɛɛ la tunkun kan fo n'i b'a faga kɛcogo de b'a la donsokɔrɔbaw b'o kɛcogo dɔn an kɔni t'o dɔn mais donsokɔrɔbaw b'o kɛcogo dɔn n'i bɛ n'o faga n'i y'a ye a position na i b'o position ta fɔlɔ ka sɔrɔ k'a kɛ o bɔlen kɔfɛ n b'a fɛ ka munumunu ka se yɔrɔ min ma ka se k'a dɔn u b'a fɔ ko kutigɛ sogo kutigɛ sogo a bɛ se ka sɔrɔ sogo jumɛn ni sogo jumɛn de la kutigɛ sogo karamɔgɔ Madani yɔrɔ bɛɛ n'a laada don o ye tiɲɛ ye nka kutigɛ sogo o bɛ yɔrɔ dɔ la o b'a daminɛ kɔkunani na kɔkunani sogo dɔ bɛ yen i b'a fɔ ko mangala don mais a tɛ mangala bɔ bonya na kabako kutigɛ sogo bɛ daminɛ kɔkunani na donsoya yɔrɔ caman na dɛ n m'a fɔ yɔrɔ bɛɛ dɛ ni ma yɔrɔ min kɛ n tɛ se k'o t'a dɔn mais kutigɛ sogo kɔni bɛ daminɛ kɔkunani na n'o bɔra la a bɛ se sogo kumabaw ma dajɛw b'o la ka taa sigiw la ka taa sinsew la caman mais yɔrɔ caman na kɔni a bɛ daminɛ kɔkunani na n bɛ min kalama mais minɛn tɛ kutigɛ sogo la minɛn ka bon ni kɔkunani yɛrɛ mais minɛn tɛ kutigɛ sogo la donsoba ni o ye an ka belebele an bɛ se ma n'o ye solo ye solo n y'o de fɔ n ko diɲɛ ka di i to diɲɛ ja bolo ka ɲina diɲɛ natigɛ boliboliw kɔ k'i kɔgɔfa donsoya la foyi t'a si ma ni kanu tɛ o kanu kelen kɔnɔna la n bɛ fɛ k'a dɔn donsokɛ yɛrɛ n'i y'a ye k'a jɔlen filɛ i bɛ se k'ale faranfasiya ka bɔ maa tɔw cɛla cogo di Madani dansɔgɔ donsokɛ
normalement donsokɛ bɛ dɔn ka bɔ mɔgɔw cɛla cogo di tɔgɔma seerew b'a la parce que ni bi tɛ ten komi tuma dɔw la fɛn bɛɛ kɛlen ɲugutɔ ko ye sinon donsokɛ n'i bɛ bɔ ka taa yɔrɔ la bon hali n'a kɛra kungorofugulanin kelen ye o bɛ kɛ mɔgɔ caman bolo bon fɔlɔ la muru tun bɛ k'an bolo mais duguba kɔnɔla la n'i tora ka yaala ni muru ye bi ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛtɔ ko ma o b'o kɛ mais bi kɔni donso caman bɛ yen parce que n'a sɛbɛnnen tɛ mɔgɔ kan ko donso donc ni tɔgɔmasere dɔ b'i la o de b'a yira k'i ye donso ye n'i ye n ye yɔrɔ o yɔrɔ ni hali ni bɛ ka vɛsi don i bɛ taa sɔrɔ kongorofugulanin bɛ n kunna a ka cara ala fɛ n'i yera yɔrɔ min na i bɛ a bɛ dɔn yen ko nin ye donso ye bon donsow fana an bɛ don min na i ko bi a fana ɲagaminen don sinon fɔlɔ la donsokɛ ka kongorofugulan ani somaw ani woyimaw olu ka fugulan tun tɛ kelen ye danfara jumɛn de tun b'olu cɛ voilà sisan an bɛ sin k'a bɛɛ don ten parce que fugulan de don sinon donsokɛ ka kongoro o tun bɛ kala de k'a don a kun na kuru t'a la fɛngɛ t'a la o bɛ don o kama ten mais sisan an kɔni bɛ fugulan don de parce que ni min bɛ se ka don kun na a tɔgɔmaserew bɛ dɔn ten mais an tɛ dɔn o la tuguni ka bɔ ɲɔgɔn na awɔ a barikala o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn donsoya yɛrɛ nafa jumɛn de b'a la i da sɔn karamɔgɔ madame donsoya nafa tɛ ban ayi misali donsoya nafa tɛ ban fiyewu donsokɛ yɛrɛ ni sisan tɛ donsokɛ ni a fɔra ko donso cɛ kelen bɛ yɔrɔ min na hali namaratɔw bɛ maloya ye ma awɔ a dɔnnen ko donsokɛ cɛ kelen bɛ nin du kɔnɔ kabako o tɛ kelen ye bon komi aw nana don an ka nimoroya ye k'an bɔ an ka kokɛtaw la turelakaw ni siselakaw sinon fɔlɔ la bamanan duba fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ donso cɛ kelen bɛ yen parce que donsoya yɛrɛ nafa fɔlɔ ye min ye donso de bɛ an ka bamanan karakɔrɔw faga ka bɔ du kɔnɔ kabako ale de bɛ du bɛɛ la dilan o y'a sɔrɔ bɛɛ ma taa filɛlikɛso la ka taa i kunkolo ɲɛnabɔ parce que donsolama ni e yɛrɛ jɔra kan k'i bɛ sogo tɔgɔtigi faga fo k'a sɔrɔ a ka laadala fɛn minnu bɛ yen olu bɛɛ bɔlen don a cogo la i mɔkɛ taw sɔndakɔrɔw jinɛbonda ninnu ni fɛngɛw donso de b'o bɛɛ la dilan donc o tuma la duden tɔw bɛ bɔ o nafa ma a nafa bɛ daminɛ yen fɔlɔ o ye dukɔnɔla ta ye nafa min bɛ se sigida ma ni donsokɛ cɛ kelen bɛ yan ni siganamɔgɔ bɛ na a bɛ siran a fɔ ko karisa bɛ karisa la dɛ donc e fana jate bɛ minɛ de fɔ ni i bɔdenw ni i yedenw dɔnna u bɛ se k'o ko la o tɛmɛnen kɔfɛ fana i donsolamaw fana a ka cara ala fɛ kuma caman kɔnɔ gan ko ma mɔgɔ caman sɔrɔ o caman bɛ se i ma ɲamakow b'o la denbanaw b'o la fɛn caman caman b'o la donc nin bɛɛ donsoya nafa dɔ ye kabako ni cɛ mais hali bi o bɛ sen na wa ou bien nin tun ye fɔlɔ kumaw ye walima bi hali bi o bɛ sen na hali bi o bɛ sen na awɔ donc an bɛ donsow fɔ hali bi ka donso waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye ko aw ni ce aw yɛrɛ an bɛ munumunu an bɛ segin ka na karamɔgɔ fɛ yen n'o ye karamɔgɔ Kafa ye Kafa donsoya a ka gɛlɛn donsoya gɛrɛntɛlen don nka aw de jɛra aw de sɔnna n'i sɔnna fɛn o fɛn ma i b'a tamaserew i b'a baara i b'a kɛ aw minnu ye an ka bi donso ye ni kuma diyara n da n bɛ ɲininkali k'i la fɔlɔ donsoya ani bi donsoya n'a fɔra k'e ka danfara bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ ne bilasira cogo di aw ka yetaw la fɔlɔ ani bi i y'o min fɔ a diyara n ye fɔlɔ donsoya ani bi donsoya ko mɔgɔw b'a fɔ ko kunu sɔrɔ man go n'o tɛ bi donsoya ni fɔlɔ ta danfara bɛ se ka kɛ o de ɲɔgɔn cɛ parce que fɔlɔ an min ye donsoya la donsokɛ tun bɛ sogo faga ka na ka a ka denbaya balo ka sigida la balo ka teriw balo mais bi donsoya i ye ɲininkali de kɛ ni danfara b'o ni ɲɔgɔn cɛ ou bien i ma ɲininkali kɛ o de la o ɲininkali min kɛra bi donsoya danfara min b'a la o ye wariko ye wari bɛ sɔrɔ donsoya la
wari bɛ sɔrɔ donsoya la cogo min na n y'a fɔ n ko fɔlɔ donsow tun bɛ sogo faga ka denbaya balo ka sigida la balo mais bi an bɛ se ka sogo faga ka wari ɲini a la a bɛ se ka kɛ a n'a caya fɛ dɛ o bɛ se ka kɛ nka wari ɲini min donna a la sogo la donc o de bɛ se ka kɛ a danfara ye ne bɛ se ka danfara min fɔ a la bi donsoya ni fɔlɔ t'a la o y'o ye mais fɔlɔ donsow fana a fana tilelen tun ka ca dɛ mais mun de bɛ ka bi taw bali ka tilen bɛɛ tɛ nata ye kabako nata de ye mɔgɔw bila tilebaliya la n'o tɛ n'i tɛ nata wɛrɛ la i ka kan ka tilen an bɛ b'o kɔnɔ an bɛ munumunu an bɛ segin ka na donsoya yɛrɛ bolo ko ka hali bi min ni o ye donso file n'a bɛ kɛ donsow bolo n'aw bɛ yala n'a ye wula kɔnɔ ka wula fantan ka ba tan n bɛ fɛ k'a dɔn nafa jumɛn de bɛ donso file la donsow bolo karamɔgɔ Madani donso file nafa tɛ fɔ ka ban donso file nafa ni e taara kungo kɔnɔ e ni jɛɲɔgɔnw taara a ye boloda kɛ kungo kɔnɔ file tɛ e bolo n'i tununa e bɛ ɲini cogo di ɲininkali kelen file tɛ e bolo ka se ka mɔgɔ wele o ye kelen ye ni hali ka se ka i mɔgɔɲɔgɔn ladɔnna k'a fɔ ko n bɛ nin yɔrɔ in na donso file de b'o kɛ siga t'o la mais ni file tɛ e bolo e bɛ lakodɔn cogo di ɲininkali bɛ yen e yɛrɛ tɛ se ka lakodɔn donc o ye donso file nafanba dɔ ye dansɔn Simbo an bɛ munumunu an bɛ se ma n bɛ fɛ k'a dɔn aw ka donsow ka daga nafa jumɛn de b'a la aw b'a kɛ k'a da kun jumɛn de kan donso daga bon donsow ka daga ko ye ni an taara wula kɔnɔ sisan an bɛ ɲɔgɔn lajɛ daga o ye so de ye kɛra jima yɔrɔ dɔ ye ou bien yɔrɔ dɔ jateminɛ mɔgɔw bɛɛ mana yaala u bɛ yɔrɔ min ye donc a bɛ fɔ de ma ko daga o tuma la n'an taara yaala an bɛna ɲɔgɔn kunbɛn yen n'i ye fɛn sɔrɔ wagati dɔ la i bɛ na ye n'i ma fɛn sɔrɔ fana wagati dɔ la i bɛ na o bɛ komi n'i bɛ so sisan n'i bɛ bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la ni baara jiginna i bɛ na so donc n'an ye daga don ka ban daga in ye so de ye donc i mini munumunu cogo o cogo i bɛ na daga in de la donc pour que k'a dɔn fana e bɛ kungo kɔnɔ i tununa ou bien i ma tunu i yera i ma ye o bɛɛ bɛ dɔn daga in de fɛ donc ni an ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ daga la wagati min na n'o tɛmɛna o la sɔrɔ ne ma na ne nana Kefa nana Madani ma na Madani ma na fɔlɔ ne donc a bɛ dɔn k'a fɔ ko e ma na soit i ye sogo dɔ de faga o baara de y'i lasumaya ou bien soit i ye sigiyɔrɔ ɲuman dɔ de ye o de ko dɔ balila ko dɔ kɔni y'i bali ka na donc an fana tɛ bɔ bilen an fana bɛ to daga de la sa fo an k'e kunnafoni sɔrɔ n'an m'i kunnafoni sɔrɔ an bɛ obligé de k'i ɲini sisan ka na daga la tugun daga yɛrɛ nafa ye nin de awɔ tabarikala hali bi an bɛ se ka to yɔrɔ kɔnɔna la an bɛ fɛ ka yɔrɔ min dɔn ka fara o kan n'aw taara aw ye sogo kamaro k'u fara ɲɔgɔn kan awɔ sogow fagara ka n'a to bɛɛ n'i ta de don walima aw bɛɛ de bɛ ja la bon o ye donsoya la bi sira bɛɛ b'a la sinon ni aw taara kungo la o cogo la bɛnkan damadɔ b'a kɔnɔ tuma dɔw la n'aw bɛ taa kungo la a bɛ fɔ ko ka marifaw da kɛ kelen ye e ni ne ni karamɔgɔ Kefa an bɛ marifaw da kɛ kelen ye n'an taara ni e ye fɛn min faga ka marifaw da kɛ kelen o kɔrɔ wala marifaw da kɛ kelen ye ka jɛ ka marifa bɛɛ ye marifa daburu kelen ye sisan ni e ye min faga ne y'o faga ne ye min faga karamɔgɔ Kefa o faga ne ye min faga e y'o faga o ye marifaw da kɛlen kelen donc aw bɛ yaala o cogo domɛni kɔnɔ n'a ye fɛn o fɛn sɔrɔ o y'aw bɛɛ jɛ a bɛɛ ka kan la a bɛ se ka kɛ laada yɔrɔ dɔw bɛ a la o laadama yɔrɔw bɔlen kɔ a la a tɔ bɛɛ y'aw ta ye bon ni o fana ma kɛ sira wɛrɛ fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ taa kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ tuma dɔw la mais aw tɛ marifaw kɛ kelen ye donc an bɛ n'an ta kun ne ye sɛnɛkɛla ye nin ye menuisier dɔ ye sɔrɔsi ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kungo kɔnɔ an kɔni nana an bɛ jɛ ka yaala ɲɔgɔn fɛ mais bɛɛ ka sɔrɔ i ta ye donc i bɛ taa sɔrɔ laada dɔ bɛ yen aw fana b'o fɔ ni o sɔrɔla o ye daga ta ye
kuma caman na dɔw b'a kɛ kaman kelen n'aw taara kungo kɔnɔ n'a ye sogo faga ni marifaw da tɛ kelen daga kaman bɛ bɔ sogo laada tɔw bɔlen kɔ daga kaman bɛ bɔ ni e ye sogo faga daba kaman kaman bɛ bɔ kaban kelen bɛ bɔ o ye daga ta ye ni ne y'a faga kelen bɛ bɔ o ye daga ta ye donc u bɛ fara fara ɲɔgɔn kan o fana ni o kɛcogo don mais n'a y'a sɔrɔ o ye marifa kɛ kelen ye donc a bɛɛ ye fɛn kelen ye awɔ mais o bɔlen kɔfɛ ni e yɛrɛ kelen ye sogo faga donsokɛ awɔ n'i nana n'a ye so sogo yɛrɛ a bɛ partager cogo di a kan ka diffuser cogo di ka na di sogo ni a b'a kɛcogo ɲuman na sogo a tilayɔrɔ ka ca n'i nana ka bɔ kungo kɔnɔ ŋɔnifɔlaw ɲiyɔrɔ b'a la numuw ɲiyɔrɔ b'a la i karamɔgɔkɛ fana ɲiyɔrɔ b'a la i ni donso minnu bɛ donsoya kɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana ɲiyɔrɔ b'a la yɔrɔ a tilayɔrɔ cayara sisan bon o n'i ye sigiɲɔgɔnw sɔn olu bɛ se ka k'a la mais minnu waajibilen don donsoya kɔnɔ nɛgɛtigɛ numuw ɲiyɔrɔ bɛ yen ŋɔnifɔla ɲiyɔrɔ bɛ yen i karamɔgɔkɛ ɲiyɔrɔ bɛ yen ani minnu bɛ donsoya kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ f'o ma ko borila u fana bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ jɛ ka t'o du donsokuntigi fɛ yen awɔ mais n bɛ fɛ k'a dɔn fana donsokɛ yɛrɛ ka source de revenu ye jumɛn de ye i bɛ nafa min sɔrɔ a la nafa min bɛ se ka e yɛrɛ ta k'i kabilaw ta o de ye source de revenu o ye jumɛn de ye bon donsoya la ni o b'a la mɔgɔ min b'o sɔrɔ o mɔgɔ man ca donsoya nafa fɔlɔfɔlɔ kɔni ye min ye ni i bɛ kɛnɛya ka tɛmɛ i tɔɲɔgɔn kan ni cɛkɔrɔba min sigilen filɛ n'i y'a ɲɔgɔn caman yira bi o bɛ sɔrɔ olu kɛra cɛkɔrɔba jugumanbaw ye o kɔni y'a nafa laban min b'a la bɛɛ bɛ min dɔn o y'o ye dɔw bɛ se ka nafa wɛrɛ sɔrɔ a la parce que yiribɔ kɔnɔla la ala bɛ dɔw gɛrɛjɛgɛ ja dɔw bɛ se ka dalu dɔw sɔrɔ kungo kɔnɔ i komi kungofɛnw fɛ i komi furakɛli yɔrɔ ou bien fɛn yɔrɔ dɔw bɛ se ka kɛ ɲɔmasa y'a kɔnɔ dɔw bɛ se ka kɛ dɔnnikɛla wɛrɛw ye bon o n'a ɲɔgɔnna caman caman o bɛ se ka kɛ avenir ye tagalen ɲɛfɛ mais an kɔni bɛɛ bɛnnen bɛ min kan donsokɛ kɔrɔcogo kɔni ka ɲi ni bɛɲɛko tɔw ye awɔ karamɔgɔ Kafa bɛ munumunu an bɛ sigi e fan fɛ n bɛ fɛ k'a dɔn parce que n b'a ye donsow woro bɛ k'aw bolo sira bɛ k'aw bolo nafa jumɛn de b'a la aw bolo wula kɔnɔna na i da sɔn woro ni sira donsokɛ kun kungo kɔnɔ nafa b'a la an ye sira ta fɔlɔ donsokɛ bɛ sira mugu bila kun ka taa kungo kɔnɔ e bɛ se ka bɛn ni mɔgɔ ye a bɛ se k'i laɲini sira la k'i laɲini dɛ o bɛ se ka kɛ komi i bɛ se ka bɛn ni mɔgɔ ye fana a nege bɛ mɔgɔ min na hali n'i yɛrɛ t'a min i b'a sɔrɔ a nege b'o la n'i y'a di o ma o bɛ o mako ɲa donsokɔrɔw tun b'a fɔ an ɲɛna cogo min na jinɛ yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ laɲini n'a ye donso caman ye sababu ɲumanw sɔrɔ ni siramugu ye kungo kɔnɔ a cogo la dɔ bɛ se ka na jinɛ bɛ se ka na e ma sisan a b'a fɛ ka sababu di e ma n'a ye siramugu gansan ɲini e fɛ a m'o sɔrɔ e bolo est-ce que o bɛ se ka fɛn di e ma wa siramugu min e ka kan ka se k'o kɛ ka mɔgɔ bonya e ma se k'o kɛ o ye siramugu ta fanfɛla ye woro b'o o cogo la woro bɛ se ka kɛ donsokɛ kun siramugu ta fanfɛla bɛ se ka k'a la komi n y'a fɔ cogo min na mɔgɔ bɛ se k'i laɲini n'a ye komi i bɛ se k'a di mɔgɔ ma i yɛrɛ bɛ se ka woro ɲimi peut-être donso dɔw bɛ woro ɲimi pour que n kana sinɔgɔ o b'a la ni i kɔnɔ ganna fana sogo sɔrɔko mana i kɔnɔ gan i bɛ se k'a laɲini ka se dankun na ou bien i bɛ se ka se tonkun dɔ la ka se ka donsokɔrɔw deli ka kungofɛnw deli ni komi dufalabila tɛ ban donso caman kun ka se ka o dɔw fana ladilan pour ka se ka sogo sɔrɔko nɔgɔya o bɛɛ bɛ se ka kɛ donc o ye woro nafa dɔ ye woro ni siramugu a nafa tɛ ban donsokɛ kun ne yɛrɛ tɛ sira min n ka woro ɲimi tɛ ten mais a ka ca la
ni kɔni ye kungo kɔnɔ i b'a sɔrɔ a dɔ bɛ n kun ni bi tɛ i da sɔrɔ o tɛmɛlen kɔfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn jurukisɛ kelen nafa jumɛn de b'a la aw bolo wula kɔnɔ parce que donsow fana k'aw ni jurukisɛ bɛ yala wula kɔnɔ aw bɛ yala n'a ye wula kɔnɔ k'a da mun kan namu madame ko an n'a bɛ yala o tɛ an n'a bɛ yala de kabako namu bisimila donsokɛ ni juru ka kan ka kɛ kungo kɔnɔ n'u b'a fɔ ko kungo juru u b'a fɔ ko kungo juru nafa caman b'a la a nafa fɔlɔ ni bɛɛ bɛ min dɔn n'i ye sogo faga i bɛ se ka sogo siri i n'a ye k'a dulon i la o y'a yɔrɔ dɔ o y'a nafa dɔ ye e bɛ se ka se yɔrɔ dɔ la jiko bɛ se ka gɛlɛya i ma e bɛ se ka juru siri fɛn dɔ la ni ji yɔrɔ ka jan a kɛra wo kɔnɔna ye sa o parce que i bɛ se ka ji bɔ yiri wo la k'a min o e bolo t'a sɔrɔ mais ni kungo juru b'i kun e bɛ se ka siri fɛn dɔ la ka se ka ji bɔ hali n'a ma caya i bɛ dɔɔnin min bɔ o bɛ se k'i ni la hinɛ donc kungo juru diyagoya don donsokɛ ma n'i bɛ donsoya sira taama dɛ diyagoya don donsokɛ ma kungo kɔnɔ parce que nafa b'a la. Dan bɛ munumunu an bɛ se Solo fan fɛ Solo n ɲɛ bɛ muru la i kɛrɛ la i n'a bɛ yala la n b'a dɔn i tɛ vagabond ye sa nka i b'i jija n'a ye n bɛ fɛ k'a dɔn Kulubalilakan don a bɛ bɛn muru min filɛ n'a wolo nin ye nafa jumɛn de b'aw bolo n'aw n'a bɛ yala aw fɛ aw minnu y'an ka donsobaw ye muru nafa ka bon donsoya la kosɛbɛ bisimila parce que ni marifa bɔra yen muru de fana nafa ka bon kosɛbɛ parce que n'i ye fɛn faga fɔlɔ i b'a kantigɛ a la o y'a nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye bon ala k'an kisi k'an tanga donso bɛ kungo la donso fana kelen tɛ donso wɛrɛw fana bɛ yen minnu ni an fana tɛ kelen ye o donso sugu jumɛn wara b'o la saw b'o la wara jumɛn waraba ye waraba b'o la a fana ye donso dɔ ye a fana ye donso dɔ ye n'a ma barika la a bɛ se ka kɛ i ni fɛn dɔ bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ marifa ko tɛ ma sɔrɔ o yɔrɔ la i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ ni muru ye tel que minɛn kelen-kelen ni minɛn ye mɔgɔ minɛ ni i tɛ se ka marifa ci ala minɛ ni muru b'i bolo i bɛ se k'i yɛrɛ de fana n'o ye o fana ye muru nafa dɔ ye n bɛ min dɔn a la Solo tɛmɛlen kɔfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn fana avant jamana in ka taaɲɛ ni donsoya bɛ daminɛ waati min marifa de fɔlɔla ka fagali daminɛ wa walima aw tun b'a kɛ ni flèche de wa walima aw tun b'a kɛ ni berew de aw b'a kɛ ni tamaw de aw tun b'a kɛ ni jumɛn de voilà donsoya a daminɛ o ma kɛ ɲɛna mais n ye minnu ye tariku la flèche de kɔnna marifa ɲɛ flèche ka kɔrɔ ka tɛmɛ marifa kan flèche parce que bere ye yaalakɛla ye mais bere tɛ donso ye donsoya daminɛ ye flèche ye flèche kɔfɛ dɔw bɛ ntanfura kɛ ntanfura o ye jumɛn ntanfura n t'a dɔn yan ka b'a fɔ ma cogo min na u bɛ juru don a la ka gabakurunba bila a kɔnɔ kun fila b'a la i bɛ gabakurun bila camancɛ in na kelen bɛ don i bolokɔni na donc n'i fana ye fɛn ye i b'a munumunu k'a fili a fana fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka fagali kɛ a bɛ fagali kɛ a fana fanga ka bon kosɛbɛ flèche o ye donsoya ye o kɔfɛ marifa donna a la bon bi yɛrɛ marifa modèle caman fana b'a la o fana y'a nɔgɔya kosɛbɛ sinon flèche ka kɔrɔ ni marifa ye donsoya la awɔ o tɛmɛlen kɔfɛ aw minnu bɛ kɛnɛyaw la an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka bɔlɔbɔ ninnu n'aw bɛ bɔlɔ ninnu turu ka tila k'a bɔ ka ɲɛnajɛw k'a la mais aw b'a kɛ k'a da kun jumɛn de kan voilà bɔlɔbɔ ye donsow ka ɲɔgɔnnajɛ dɔ de ye k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ hali bi ne ye donso ye parce que donsoya in a bɛ ka dɔgɔya dɔɔnin mais a ka di wagati min na san o san bɔlɔ bɛ turu donsoya dɔw bɛ yen olu b'a kanu ka don a la dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka mɔgɔw y'u di k'u don a la i komi n da sera yɔrɔ dɔ ma ko bamanan du bɛɛ kɔnɔ donso cɛ kelen-kelen kɛ an ka ye bon ni ne donsoya la sisan somɔgɔw fɛ ni ne ma k'a kanubaga ye donc ne ka yaala tɛ kɛ kosɛbɛ ye mais ni bɔlɔ turula bɔlɔ min bɛ turu ni a bɛ fɔ de donso bɛɛ de bɛ na ni sogosen kelen-kelen ye kabako naamu voilà donc ni ne tɛna taa n ta sen ɲinɛ fɛ n fana bɛ maloya o la
an ma kɛ cogo o cogo an bɛɛ b'an yaala k'o sen kelen ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ n'o farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma ko bɔlɔbɔ donc u bɛ courage don donsow la ka yaala minnu yaala man di minnu ye mais dɔw bɛ yaala ka d'olu ye hali ni bɔlɔbɔ tɛ olu bɛ se ka yaala mais ka bɔlɔ bɔ parce que n'a fɔra ko donso kamalen karisa ma se k'a ka bɔlɔ bɔ o fana ye kumajigin koba de ye bon denmisɛnninw fana n bɛ ɲɔgɔn dan kɛ parce que ni bɔlɔ turula sisan fɔlɔfɔlɔ la donsokɔrɔbaw b'a fɔ a ma ko bon ko ni min sera ka bɔlɔ fɔlɔ kɛ bon n'i yɛrɛ dalen don i karamɔgɔkɛ la ou bien i yɛrɛ b'a dɔn ko courage yaala dusu b'i kɔnɔ k'a tɔ kɛ fura bɔ i karamɔgɔkɛ fɛ depuis bɔlɔ turu tuma i b'a fɔ ko ne bɛ kɛ ɲinan bɔlɔ fɔlɔ ye mais n'i ma k'a ye dun i b'i jija de ka k'a ye n'i ma k'a ye i ma dalankolon fɔ wa voilà donc an bɛ ɲɔgɔn dan k'o la sa fo ne ka kɛ ɲinan bɔlɔ fɔlɔ ye o tuma la san wɛrɛ madame fana b'i jija solo kɛra ɲinan ta fɔlɔ ye ne fana bɛ kɛ san wɛrɛ ta fɔlɔ ye donc u fadenya nin b'a la ani juguya tɛ kelen ye a bɛ courage don mɔgɔw la ka se ka kɛ donso ye bɔlɔbɔ lawulila o kama ni u fana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ka ɲɛnajɛ kɛ k'a kɛ ɲɛnajɛba ye mɔgɔw bɛ nisɔndiya san wɛrɛ ta fana bɛ bolo bɔlɔbɔ y'o ye ne bɛ min dɔn a la awɔ an bɛ munumunu an bɛ segin ka na karamɔgɔ kafa fan fɛ an bɛ para ɲɛ kelen kɛ ka segin an kɔ dɔɔni o yɔrɔ jumɛn ye ni donsoya kanu bɛ maa min yɛrɛ la i b'a fɛ ka tagama ka taa karamɔgɔ ɲini i yɛrɛ la i bɛ jɔsen jumɛn de tagama ka s'a ma kanu bɛ ne la ka sira ɲini ka taa kalan donsoya kanu ne b'a fɛ ka don a la i bɛ wuli ka se i ye mɔgɔ min kanu k'a fɔ i b'a fɛ o k'i kala donsoya la i bɛ se a ma k'a ɲininka karamɔgɔ ne b'a fɛ ka don donsoya la n y'a kanu a ka di n ye laada minnu b'a la a b'o f'u ye mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ don donsoya la ni mɔgɔ fa n'i y'a ye don donsoya la i bɛna fɔ don dɔ k'a ye jugu ye donc n'i yɛrɛ i y'a fɔ cogo min na n'i yɛrɛ y'a kanu i bɛ mɔgɔ lajɛ min ka taabolo ka di i ye donsoya kɔnɔ i bɛ s'a ma karamɔgɔ ne b'a fɛ ka don donsoya la n b'a fɛ i ka kala donsoya la donc taabolo min b'a la i bɛ se ka don a la laada minnu na a b'o f'i ye donc i b'a nɔfɛ tagama ni donsoya kɔni kanu b'i la i b'a nɔfɛ tagama mais n bɛ fɛ k'a dɔn yɔrɔ la a laadaw u ka gɛlɛn wa walima i ni bangebaga dɔ de fana bɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a ɲɛɲini wa walima i kelen bɛ se ka wuli ka taa se karamɔgɔ ma k'a ɲɛɲini a fɛ dɔw bɛ yen u bɛ se ka u bangebagaw bila u ɲɛ k'a ɲɛɲini mais dɔw bɛ yen n'i sera karamɔgɔ ma n'a ka di e yɛrɛ ka ban an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ somɔgɔ man k'i jagoya ka don donsoya la donc karamɔgɔ b'a laada minnu bɛ yen donsoya donni laadaw man gɛlɛn yɔrɔ bɛɛ laadaw tɛ kelen ye mais donsoya donni laada man gɛlɛn parce que n'an fana ye o gɛlɛya o fana ma nɔgɔ dɛ donsobaw kɔni y'o nɔgɔya pour que ka se ka a kanu don mɔgɔ caman na a kanu mana don mɔgɔ mɔgɔ la n'i b'a fɛ ka don a la a laada man gɛlɛn siga t'a la a barika la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ munumunu ka se an ka donsoba ma n'o ye karamɔgɔ Solo ye karamɔgɔ Solo donsoya a ka gɛlɛn dɛ donsoya ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye nka fɛn ni fitinin dɔrɔn b'aw bolo tuma dɔ aw b'a minɛ aw bɛ yaala n'a ye n'o y'aw ka jaki ninnu ye bolola médaille dɔ la mais an bɛ fɛ k'a dɔn ale fana nafa ye jumɛn ye ko gɛlɛn fɛn de don wa walima a b'aw bolo ten dɔrɔn ka yaala n'a ye masiri dɔ de don wa bon masiri dama tɛ dɛ donsoya dɛmɛ dɔ don sira jumɛn fɛ voilà sisan ne bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la sisan wolowolow bɛ se k'i tɔɔrɔ a bɛ don i ɲɛ la bolo préparali ni fɛngɛw ma sogow b'i ye donc ni ku b'i bolo ani sogo ku bɔlen donc i b'a kɛ ka wolowolow gɛn i bɛ se k'i ka sogo ye siga t'a la e ni ne bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ fɛn dɔ nɔfɛ sisan an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na ne bɛ se k'e signali jaki la nin ku in na min b'a jira k'a fɔ ko ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ou bien min b'a jira k'a fɔ ko fɛn min filɛ ne de b'a kɔ o bɛɛ bɛ kɛ jaki la donc o fana ye jaki nafa dɔ ye a yelen fana donsokɛ bolo ten a fana bɛ masiri dafa mais masiri dɔrɔn nɔfɛ ko tɛ a nafa ye ninnu o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ se aw ni donso ŋɔnifɔla yɛrɛ ma
aw yɛrɛ ni donso ŋɔnifɔ cɛ bɛ cogo di munna fana aw b'a fɔ donso ŋɔnifɔla ma k'aw furumuso don alors que kurusi b'a la bɛ aw la i da sɔrɔ madani o yɔrɔ ye min ye komi olu de b'an ma balima ka dusu don an kɔnɔ donc o la u b'an ma balima ka dusu don an kɔnɔ donc n'a fɔra ko aw fila bɛɛ ye cɛ ye cɛ dɔ ka dɔn ma balima dɔ bɛ jɔ a yɛrɛ ma kabako o la a bɛ fɔ ko an muso ye donso ŋɔnifɔla u bɛ kulusi don cɛw don mais o yɔrɔ kama a bɛ fɔ ko an musow don olu fana b'u majigin k'an sankɔrɔta da sɔrɔ siga t'a la a barika la an bɛ munumunu an bɛ na karamɔgɔ fan fɛ n bɛ fɛ ka jate min bɔ sisan o ye aw ni domaw donsokɛ ni domakɛ u danfara ye jumɛn de donsokɛ ni domakɛ danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi na danfara tɛ donsokɛ ni doma cɛ munna parce que donso bɛɛ fana kɛlen domaw ye bi n'o danfara tun bɛ yen fɔlɔ a danfara tun ye jumɛn fɔlɔ danfara yɛrɛ tun ye min ye mɔgɔ min tun bɛ kɛ doma ye ni donsokɛ tun kɔrɔla i tɛ se ka kungo taama kɛ i ye sababu minnu sɔrɔ i karamɔgɔw fɛ ani kungofɛnw fɛ i bɛ se ka sigi ka mɔgɔw ma ko ɲa u tun b'a fɔ olu ma fɔlɔ ko doma mais sisan domaya ani donsoya n'i ko i bɛ danfara ɲini a la i bɛ sɔn ka don fili kɔnɔ yɔrɔ dɔw la parce que i bɛ taa fɔ dɔw ma ko o ye doma ye n'a ko i ma k'a ye donso ye y'a dɔn e kɛra nkalontigɛla ye mun nana n'o ye mun nana n'a ye sisan caman bɛ yen pour que se ka fɛrɛ domaya ma o bɛ don donsoya de la n'a tigi dun donna donso la da la ka ban e tɛ se k'a fɔ ko donso tɛ dɛ donc o de y'a kɛ danfara tɛ se ka o tuma donsoya nafa ka bon domaya nafa ye de wa donsoya de ka kɔrɔ n ye min dɔn a la dɛ n m'a fɔ jagoya la n t'a de ye tiɲɛ ye dɛ mais n ye min dɔn a la donsoya de ka kɔrɔ ni domaya ye parce que donsokɛ de tun bɛ sababu ɲini ka kɛ doma ye n'a y'a kɔrɔla n'a tɛ se ka kungotaa kɛ fiyewu ale de bɛ sigi ka mɔgɔw mako ɲa so kɔnɔ donc o de y'a to an b'a fɔ bi ko danfara tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ kɛra kelen ye o diyara n ye an bɔlen kɔfɛ an bɛ munumunu an bɛ segin wula kɔnɔ ka taa munumunu dɔɔni o an bɛ fɛ k'a dɔn kungo yɛrɛ kɔnɔ sogo yɛrɛ fali a bɛ daminɛ ni sogo jumɛn de ye sogo fa yɛrɛ daminɛ ni sogo jumɛn ye ka sogo fagali yɛrɛ ka sogo faga fɔlɔ a daminɛ ni sogo jumɛn ye karamɔgɔ n'i ka dɔnni ma s'o ma bon basi t'a la o bi filɛ nin ye tamaserew la donsokɛ ka sogo fagali daminɛ ni sogo mun ye yɔrɔ bɛɛ n'a a ko don dɛ o ye tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ n'a réalité don dɛ n'i ko ko sogo fagali mangala fɔlɔ fagala anw fɛ yen ni nin ko ko ale dajɛ fɔlɔ faga ou bien ni min ko ko ale minɛ fɔlɔ faga yɔrɔ nkalon bɛ bɔ a la i da sɔrɔ nin ye tiɲɛ donc yɔrɔ bɛɛ n'a réalité don mais an fɔlɔla ka mun ye fɔlɔ an ye mun ye dɛ o kɔni tun ye mangala ye mais o tɛ jagoya k'a fɔ k'o de ye tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ la dɛ o tɛ tiɲɛ ye yɔrɔ bɛɛ la yɔrɔ bɛɛ n'a réalité don voilà d'accord an bɛ bɔ o kɔnɔna la an b'an munumunu an bɛ se an karamɔgɔba ma n'o ye Solo ye Solo donsoya ka di kojugu donsoya diya n'a fɔra k'e ka dɔ fɔ n ye aw bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ kungo kɔnɔ e bɛ se ka histoire jumɛn de bɔ ne k'a fɔ n ye nin gɛlɛyaba sɔrɔ wula kɔnɔ don dɔ i bɛ se ka min kɛ ka diɲɛ ma laban madani donsokɔrɔw ko ten ko wula kɔnɔ baro bɛɛ tɛ bɔ la ne ci sinon ne delila ka don wo kɔnɔ kabini sagoma ne bɔli kɛra seli fana tɛmɛnen wo sugu jumɛn bɔ gundo don balaw bɛ don dingɛ ninnu kɔnɔ dɔw suruku bɛ don a kɔnɔ tuma dɔw la tinbaw bɛ don a kɔnɔ donc o dingɛ ninnu fana bɛ kungo kɔnɔ
matano o don gɛlɛyara dɔɔni. Naam. Don bɛɛ tɛ gɛlɛya, don bɛɛ tɛ ja. Mais o don gɛlɛyara n bolo dɔɔni. Dansɔgɔ ni cɛ. Awɔ. Naam. N bɛ se ka min f'i ye donsoya gɛlɛya la dɔɔni o y'o ye. O y'o ye. Awɔ. D'accord. O kumakan kelen bɛ segin n'a ye karamɔgɔ fana ma. Aw minnu ye maakɔrɔw ye. N b'a dɔn wula kɔnɔ aw ye fɛn caman ye. Aw y'a gongoromugu ni a fɛn sugu caman ye. Yala n'a fɔra k'e k'anw fana nisɔndiya baroni dɔ fɔ anw ye pour que anw fana k'a dɔn k'a fɔ wula kɔnɔna fana gɛrɛntɛlen don i b'o baroni dɔ d'an ma a b'an fana nimisi wasa kosɛbɛ naamu anw minnu tɛ wula fantan dɔn an t'a pantan dɔn naamu. Wula gɛrɛntɛli gɛrɛntɛba tɛ wula kɔnɔ koyi. Gɛlɛya b'a la ko foyi tɛ ni gɛlɛya t'a la mais n'a y'i kanu i mana gɛlɛya fɛn o fɛn sɔrɔ a la i b'a kun naamu n tɛ ɲɛ bɛ ne tɛ nin na naamu n ma wolo ta donsoya de y'a kɛ donsoya i y'a sɔrɔ n'i sɔrɔla donsoya kungo kɔnɔ naamu a kɛra cogo di kabakuru de ye nin sɔgɔ i tun b'i bolo don a kɔnɔ mais kabakuru y'a sɔrɔ cogo di sufɛ yaala fɛ kabakuru y'a sɔrɔ cogo min na sufɛ yaala fɛ a don sufɛ n ye kɔngɔrɔ de faga k'o dulon naamu o m'an bɔ ko an ka yaala ka sogo ɲini tuguni o y'a sɔrɔ sanji nana n tɛrɛntɛla n binna kabakuru kan i y'a faamuya naamu n sɔgɔra n tɔɲɔgɔnkɛ ko k'an ka na ka sogo to n ko an tɛ na ka sogo to an ye sogo ni boso ka si ne nana sɔgɔmada fɛ ka taa tɛnɛgari dɔgɔtɔrɔso de ye nin kalan ne kɔrɔtɔla ka se Kati ne nana ne ye tile damadɔ kɛ kan kɔnɔ ne tila ka segin ka taa ne kun ko n tɛ taa kungo kɔnɔ tugun mais n seginna ka taa tellement que a ka di n ye donc c'est pourquoi n ko ni ko ka di ye ani gɛlɛya b'a kɔnɔ i b'a kun mɔgɔ diya ko a tɛ gɛlɛya i bolo n'o tɛ gɛlɛya donsoya ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn mais a ka nɔgɔ parce que a ka d'an ye an b'a kɛ o bɔlen kɔfɛ n'aw sera aw ka dagada ninnu na a bɛ komi aw bɛ kan kɔnɔna de la a b'aw sigi ka formation kɛ cogo di aw bɛ ɲɔgɔn na tilan cogo di anw minnu tɛ kungo diya dɔn an t'a fɛn dɔn n'an bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ a la n'aw farala ɲɔgɔn ka dagada la ka équipe former ka wuli walima o ye gundow ye e b'a fɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ nin bolo i b'i ma gɛrɛ a la aw b'aw ka baro kɛ aw bɛ hakilinaw falen ale bɛ se ka hakilina dɔ d'i ma e bɛ hakilina dɔ d'a ma a bɛ baro falen aw ni ɲɔgɔn cɛ donc o bɛ daga la mais k'a fɔ ko aw bɛ gundo wɛrɛ de kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ yanni ka aw wuli n'aw bɛna wuli ka bolo da ka taa kungo kɔnɔ o tɛ gundo wɛrɛ ye o ou bien ne b'a fɛ ne ni e ka taa a karisa ne b'a fɛ ka taa ne b'a fɛ ne ni e ka taa nin yɔrɔ nin na an bɛ wuli an bɛ taa o kɛ an b'an sara tɔ la k'a fɔ an b'a fɛ ka taa nin bolo nin na pour que mɔgɔ wɛrɛ kana na taa o bolo fana na a ka taa bala ɲɔgɔn na a b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna parce que n'aw y'a kɛ gundo ye ka dogo ɲɔgɔn na aw de dun bɛ daga la ɲɔgɔn fɛ kungo kɔnɔ ni ko wɛrɛ bɔra a la o man ɲi o bɛ gɛlɛya donc gundo tɛ kɛ yen gundo bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na ne ni e b'a fɛ ka hakilina falen ɲɔgɔn na yɔrɔ min na an bɛ se ka e b'i gundo fɔ ne fana bɛ se ka nin ta fɔ e kan n'o tɛ daga ka di o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ munumunu n bɛ fɛ k'a dɔn aw ka dɔnsen dɔ bɛ yen aw b'a fɔ a ma ko dankɔrɔba ɲanza donsokɛ yɛrɛ b'a dɔn k'a to niveau jumɛn de la o y'a sɔrɔ i sera niveau jumɛn na dankɔrɔba ɲanza komi sisan kɔni a lawolomalen tɛ kosɛbɛ bilen dankɔrɔba ɲanza bɛ dɔn an ɲɛna donso cɛkɔrɔbaw bolo cogo min na normalement n'i kɛra donso cɛkɔrɔba ye donso cɛkɔrɔbaw de b'a dɔn n'u ye ko gɛlɛnw kɛ donso cɛkɔrɔba minnu ye ko gɛlɛnw kɛ u bɛ se k'o dɔn mais sisan fɛn caman lawololen tɛ bilen o bɛ se o défaut bɛ se ka kɛ peut-être a ɲɛdɔnbaliya donsow fɛ ou bien a bɛ se ka kɛ a ɲɛdɔnbaliya donso kɔnifɔla dɔw fɛ
n'o tɛ dankɔrɔba ɲansan bɛ fɔ donso kɔrɔw de ye. karamɔgɔ o ye tiɲɛ o bɔlen kɔfɛ an bɛ munumunu an bɛ na se baara yɛrɛ kɔnɔna ma donso baara yɛrɛ kɔnɔna n'a bɛ sigi donso yɛrɛ kan ka sigi ka ɲɛsin fan jumɛn ma ngɔnifɔla yɛrɛ kan ka sigi ka ɲɛsin fan dɔ ma yala olu ye yɔrɔ jumɛn ye baara kɔnɔna na n'o ye donso ɲɛnajɛ kɛnɛ ni donsow yɛrɛ de ye baara labɛn ngɔnifɔlaw bɛ sigi k'o ɲɛsin donsow ma mais komi sisan ne taara mɔgɔw ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la a tigi y'a ka baara labɛn cogo min na e tɛ se k'a fɔ ko a mana sigi yɔrɔ min d'e ma e na sigi yen dɛ ne ko i tɛ sigi yen ko wɛrɛ ko i kɔnɔ dɛ. donc donsokɛ ani ngɔnifɔla de kan ka sigi ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka sigi ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma parce que fɛn min don kalanbulon don n'an m'a ɲini k'a dɔn a bɛ n'an caman sɛgɛn anw tɛ donsow ye nka an ye donsow kanu ɲɛnajɛw ka d'an ye nka n'an nana an ka kɛnɛ kan an b'a organiser cogo min y'an diya mais n'an ma bɔ fili la an tɛ se ka bɔ fili la. normalement ni donso ɲɛnajɛ kɔni bɛ labɛn ngɔnifɔlaw sigiyɔrɔ ka kan ka labɛn k'o ɲɛsin donsow ma donsow bɛ sigi k'o ɲɛsin u ma maintenant ni ngɔnifɔla bɛ wuli a b'a ka n'a ye nkɔni ta a b'a fɛ ka donsokɛ min lawuli a b'a ye jama cɛ ma a bɛ munumunu a b'a laɲini. mais a kun y'o de ye quoi. a kun t'o dɔrɔn ye mais o y'a kunba ye. parce que an ni ngɔnifɔlaw n'an man ka sigi ka ɲagami ɲɔgɔn na an man ka sigi ka ɲagami ɲɔgɔn na parce que donsow ngɔnifɔlaw olu b'u ka fɛngɛ kɛ ngɔni fɔ donsow mana sigi ka ɲagami olu cɛ ma an bɛ se ka ɲɔgɔn degun donc a ka labɛn bɛɛ sigiyɔrɔ ka fɛngɛ a kun ye o de ye. siga t'a la karamɔgɔ n bɛ munumunu bɛ se bara n'o ye solo ye n bɛ fɛ k'a dɔn yala donso bɛ kunsi bɛ kɛ wa n'a tɛ kɛ mun na. donso bɛ kunsi tɛ kɛ mun na. voilà parce que donsoya i n'a fɔ la an y'a fɔ cogo min na a ɲagamina kosɛbɛ mais ni a ɲɛnabɔlen don donso min ye sogofin faga ka sogojɛw faga o de kunsi bɛ kɛ. sogofin ni sogojɛ o ye sogo jumɛn différence ye. voilà sogo dɔw bɛ yen o ye sogofinw ye sogo dɔw bɛ yen o ye sogojɛw ye sama ninnu ye sogofinw ye sogojɛ dajɛw sensɛnw tamu kɔnkɔrɔn sɔnw olu ye sogojɛw ye. siga t'a la. bon n'i y'olu faga ku b'olu la donc a bɛ fɔ ko karisa ye ku tigɛ. mais n'i donna donsoya la ten i ka tafo tigɛra mais i ma ku tigɛ i ma sogofin faga i ma sogojɛ faga kunsi tɛ kɛ olu la. kabako olu ka laada bɛ kɛ a dan ma a bɛ fɔ ko kalakala lakari o ni kunsi tɛ kelen ye. mais minnu ye sogo minnu fɔ minnu y'olu faga olu ka kunsi bɛ kɛ. ne kɔni bɛ min dɔn a la o ye o ye. mais sisan n'i kɔni donna donsoya la dɔrɔn n'i sara dɔw fana bɛ se ka i kunsi kɛ. mais a tagacogo min bɛ yen n'o fɔra an ɲɛna kalan sira fɛ o kɔni de ye nin ye. mais n'a ma kɛ dun a conséquence ye jumɛn. n'i ye donsoya kɛ ka nin bɛɛ kɛ ni i sara n'i ka kunsi ma kɛ a bɛ kɛ kara de ye du la. kara in y'a jumɛn. voilà kara a bɛ se ka na nasira bɛɛ fɛ. a bɛ se ka na bolofɛn tiɲɛni la a bɛ se ka na mɔgɔninfin tiɲɛ yɛrɛ la. bon o yɔrɔ la n bɛ don mɔgɔw dɔ ka so ne yɛrɛ karamɔgɔ kɛ fɔlɔfɔlɔ n ye donsoya kanu cɛkɔrɔba min nɔfɛ an ka donsokuntigi de tun don yɔrɔ n y'o fɔ k'a fɔ ko ne ye donsoya kanu hali de nɔfɛ n denmisɛnninya kɔnɔ mais a banna o don o y'a sɔrɔ a denkɛ fɔlɔ de ye kalankɛlaba ye an ka dugu la a bɛ kalandenw kalan ne yɛrɛ ye morikalan k'a fɛ a ko k'a fa tun tɛ donso ye. ale tun ye mori ye a tun ye donso ye. a denkɛ fɔlɔ o tun ye kalanbagaba ye an ka dugu kɔnɔ kalanbulon b'a bolo kalanden cɛ 30 tun bɛ compter ale bolo o don
o don kɔnɔ ni u ka du ɲɔgɔn du duman tun yera an ka dugu la o tɛ tɛmɛ du 2 kan kabako denkɛ in parce que ale fɛ konsi in ye kafiriya de daminɛtɔ ye a ma sɔn konsi in kɛli ma i y'a faamuya kabini k'a daminɛ mɔgɔw kɛnɛma na ka na kɛ banakow ni kirikaraw ye bɛɛ kumana fɛ a ma sɔn mais bi u ka dutigi ni ne de ye filan ye a tɛ san 60 bɔ san kɛra tonbo ye mais o don kama denkɛ fɔlɔ in yɛrɛ bolo kalanden cɛ 30 kamalenkɔrɔ tun bɛ sɔrɔ a bolo mais bi u ka du cɛkɔrɔba ni ne de ye filan ye mais ale yɛrɛ dun ale kɔni tɛ yen bilen ne b'a fɔ ko i ye morikalan k'ale fɛ denkɛ in de ko don denkɛ in tɛ yen ko tun ye cɛkɔrɔba ye o don kama denkɛ in tun ye cɛkɔrɔba ye kalandenw b'a bolo a kalannen don kosɛbɛ ne yɛrɛ ye morikalan k'a fɛ an ka dugula mɔgɔ caman ye morikalan k'a fɛ a tɔgɔ tun ye ko Alu Sakɔ a fa ye Binɔ Sakɔ ye ne yɛrɛ karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔ y'o donsoya la n ye donsoya kanu o de fɛ o tun bɛ mara jumɛn fɛ o tun bɛ Salankɔrɔba mara la dugu tɔgɔ ye ko Bɔgɔla a bɛ Jalakɔrɔba ni Kɔrɔn cɛ kilo 7 awɔ donc o la konsikɛbaliya a tɔɔrɔ de ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye min kɛra ne yɛrɛ ɲɛna ni n b'o la ni n sen b'o la ni n bolo b'o la o de ye nin ye awɔ mais kalakari min n'i ye min fɔ o fana ye jumɛn de ye kalakalalakari o ye laada ye k'i ka laada latilen parce que an bɛ sogo minnu faga nin ye donsokɔrɔw b'a fɔ ko Ala ka sogo ɲama to kungo a kana na so donc n'i ye donso sara n'i ma sogoba olu faga donso denmisɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ou donsow bɛɛ lajɛ ka tile kelen yaala kɛ i ye k'i ka sogo tɔ laban kabako donc o bɛ ɲini ka na fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dumuniba ye tuma dɔw la ɲɛnajɛ bɛ k'a la ka donsow labila o y'i ka kalakalalakari ye donc o la tɔn fana tɛ la bilen o fana ye ka laada latilenw ye o ye konsi jɔyɔrɔ fana ye e ka ko la awɔ ni cɛ komi waati bɛ ka koron awɔ n tun bɛ se ma yanni n ka se karamɔgɔ ma kumakan laban awɔ ani hakilina ani miirina ɲuman min b'i bolo ka ɲɛsin donsoya yɛrɛ ma sira b'i bolo diɲɛ kɔnɔ k'o di diɲɛ ma mada n'o tɛ baasi ye hakilina min bɛ ne la ka ɲɛsin donsow ma hali bi an kɔni k'an jija donsoya in diɲɛ daminɛna a ma wa diɲɛ bɛɛ laban a ma siga t'o la o tuma la an k'an jija an minnu ye denmisɛnninw ye ka donso cɛkɔrɔba ninnu juguruma tintin k'u sen na minɛ u mana an bila sira minnu fɛ an ka se k'o siraw tɔgɔma o tuma la o dɔw la mɔgɔ dɔ fana bɛ bɔ an kɔ olu bɛ courage sɔrɔ k'an fana sen na minɛ k'an jukɔrɔma tintin o tuma la n'o kɛra an bɛ se ka yɛlɛ ne kɔni bɛ fili ka da yɔrɔ min na o y'o ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka filɛlikɛlaw fo ka lamɛnnikɛlaw fo ka muso TV ɲɛmɔgɔw fo ka animatɛrw fo ka jigiyablonw fo ka ngɔnifɔlaw fo n bɛ fili ka da yɔrɔ la i dansogo ɲini ko karamɔgɔ ni o ye kafa ye n bɛ se ma makɔrɔ duwawu an mago b'a la i ka duwawu kɛ jamana in ye ka tila ka duwawu kɛ donsow yɛrɛ ye bonya kɔnɔ karama kɔnɔ o sira d'i ma i dansogo namu waati kɔnɔ karamɔgɔ Madani namu o diyara n ye kumakan laban min fana b'i fɛ n'o b'i bolo i bɛ se k'o fara a kan o diyara n ye kumakan laban min bɛ yen fɔlɔ n bɛ se ka min fɔ donsow ɲɛna hali bi karamɔgɔ Solo y'a fɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn bolo minɛ Ala ka jɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ donsoya ye kelen de ye an ka jɛ an ka donsoya nin kɛ tilennenya kɔnɔ siga t'a la diɲɛlatigɛ ko ko n'i y'a kɛ tilennenya kɔnɔ i bɛ nafa sɔrɔ a la an ka donsokɔrɔw t'an ma an ka jɛ ka donsoya nin kɛ ni o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ min ɲini donsoya kɔnɔ o bɛ kɛ n ka n bɛ dugawu min kɛ jamana ye jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana nin bɔ o gɛlɛya kɔnɔ Ala ka hɛrɛ nati jamana nin kɔnɔ Ala ka bɛn sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ mais an ka ɲɔgɔn sen bila dɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ hali bi n bɛ min ɲini o ye tilennenya de ye mɔgɔ n'aw tilenna ɲɔgɔn ye a bɛ nafa sɔrɔ a la tilennenya nafa de ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan siga t'a la hali bi n bɛ
télévision ɲɛmɔgɔ so n b'a bɛɛ lajɛlen fo n'o ye muso TV n b'a ɲɛmɔgɔw fo ka animateurs fo ka donsow fo jigiya bulon mɔgɔw olu de ye fɛn bɛɛ sababu ye anw ni aw cɛ donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a bɛ se Ala k'an to ɲɔgɔn jigi Ala k'an ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na Ala ka gɛrɛsɛgɛw foni ni fili bɛ kɔrɔfɔ na o k'an to deniya ye an ye donsodenw ye an tɛ donsokɔrɔw ye ni fili fɛn o fɛn yera kɔrɔfɔ na alisa ko donsow ka an to deniya ye an bɛ fili ka bɔ kɔrɔfɔ la yan o dansɔgɔ ani ko dansɔgɔ donso de n'a ba soma de n'a ba bi an garizɛgɛ kɛra maa min ye o ye Kafa Danbele ka bɔ Banakɔrɔkaw fɛ yen ale ni Solomani Kulubali ani Banankɔrɔ donso de n'a ba bɛɛ lajɛlen olu de farala ɲɔgɔn kan ka na diɲɛ maa baro bi jigiyabulon donni jigiyabulon belebelew u fana wulila ka na fara an kan an ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula ca o ca n'a sigira anw fɛ yan n'a b'an ka danbe kan a b'an ka hɔrɔnya kan i ka dɔn jigiyabulon u bɛ y'a kɛnɛ kan a barika la ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Cheikh Umar Tenbeli ye a bɛ kɛnɛ in kan yan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale ni Mari Jalo i ka dɔn belebele fila in olu de farala ɲɔgɔn kan jigiyabulon tɔgɔ la Mali donso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka na an ka jɛ ka baara in k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donsow ni somaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan donsobaw ko ten a ye ɲɔgɔn minɛ munna bɛ fɔ aw ka ɲɔgɔn minɛ ɲininkali kelen sabula yaa tɛ yen yaa min ka di ka donsoya bɔ yaa tɛ yen fɛn kelen min n'a ma se ka kɔrɔbɔ an danbe la bi o ye donsoya ye fɛn kelen min ni jamana ɲɛmɔgɔw ani jamanadenw yɛrɛ u ma se ka faamuya cogo sɔrɔ a la o ye donsoya ye fɛn min ma se ka kɔrɔbɔ a ma se ka lakari mun kosɔn aw yɛrɛ tɛ k'a minɛ ka barika don a la donsow a y'aw yɛrɛ ɲininka jamana ɲɛmɔgɔ an bɛ dugawu kɛ aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ aw k'aw miiri aw ka hakili kɔfilɛ aw k'aw miiri donsow la kabini lawale fo ka na se bi ma dugu o dugu n'a jɔra n'i ye 90 ye i bɛ taa sɔrɔ jamana kɔnɔ n'i ye dugu 100 jɔlen 95 lala o ye donso ka tu tigɛlen o man kan ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye hakɛ caman bɛ yen a tɛ lahara kɔnɔ nka an k'an kɔfilɛ an ka miiri donsow la minnu y'an faw ye an bɛnbaw don an bɛnba kɔrɔmaw don hali bi an bɛ segin a kan k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye a y'aw kɔfilɛ donsow la donsow ma foyi ɲini a y'an danbe segin a ma a barika Ala an bɛ aw fo k'aw barikada Mali ka tila ka dugawu k'a ye Ala ka Mali basigi Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka jamanadenw Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛn kan kelen ma Ala ka Mali sabati Ala ka Mali segin a danbe kɔrɔ ma a ka ca Ala fɛ waati nataw kɔnɔna la Mali bɛ segin a ka yɛrɛma hɔrɔnya ma o de b'an bɛɛ lajɛlen lafiya a barika Ala an bɛ farafinna bɛɛ fo merci vraiment aw dansɔgɔ aw ni ko Muso TV Jabarani lajɛbaw ni aw bɛɛ lajɛlen ka foli aw ni godi aw dansɔgɔ merci